An balimaw ni ɲantuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko juma tɛmɛnen ni o tun ye janvier kalo tile 4 ye président Ibrahim Boubacar Keita ni o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ale kɔni wulila ka taa taama la ayiwa kolongo ni ka taa yira ayiwa yenkaw la k'a fɔ kɔni ko jamana kɔni hakili bɛ u la ayiwa hakilina jiginna kolongo kɔni ye dugu ye min bɛ ayiwa Bankas Mopti mara la yen kɔni ayiwa janvier kalo tile fɔlɔ maa o maa dɔw kɔni nana ayiwa ni u tun ye donsofini don ni ka taa yen dugudenw 37 kɔni faga ɲɔgɔn fɛ a ni ka tiɲɛni caman don awa kolongo dugu yɛrɛ kɔnɔna na jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni selen kolongo a y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale b'a ɲini kolongokaw fɛ ni olu tun caman tun bolila k'u ka dugu bila k'u bɛɛ ka segin ka na u ka dugu la ko k'a d'a kan kɔni ko lakana kɔni o bɛna segin dugu in na ayiwa jamana ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye an ka finitigiw ka lakana ayiwa dagayɔrɔ dɔ ye ni a bɛ f'o ma ko base militaire ko dɔ kɔni bɛna sigi kolongo cogo min na ayiwa yenkaw kɔni u bɛ se ka lakana cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen président kɔni ye ayiwa miliyɔn 10 ɲɔgɔnna di ayiwa dugu ma cogo min na dugu kɔni a bɛ se ka jɔ ka d'a kan tiɲɛni dɔw kɔni tun donna ayiwa dugudenw kun ayiwa o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye ayiwa malo tɔni caman kɔni di a président kɔni ma dan dɔrɔn ma a y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye lakana yala caman ye ko olu kɔni bɛna bila sen kan an ka finitigiw fɛ cogo min ye maa o maa n'i bɛ Mali fan o fan i kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu tun y'a yira k'a fɔ kɔni ko bɛna baarabila min kɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa n'o tun kan ka daminɛ bi ayiwa o kɔni o daminɛna an ka jamana kɔnɔ ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin baarabila in bɛna kɛ tile 5 baarabila de ye ayiwa min bɛna ban ayiwa nin janvier kalo in tile 11 an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye kumaɲɔgɔnya minnu tun kan ka kɛ ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu ni ayiwa an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni olu ma se ka kɛ ko k'a d'a kan sɛbɛn min yɛrɛ tun ye ayiwa kumaɲɔgɔnya sɛbɛn ye an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye gouvernement ye olu kɔni tun ma o bɔ ayiwa an kɔni b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye u ka laɲini kɔni fanba kɔni n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 10 ɲɔgɔnna na olu dɔw la u y'a yira k'a fɔ kɔni ko musaka dɔw kɔni ka fara ayiwa école karamɔgɔw ka ayiwa sara kan cogo min na min yɛrɛ ye u ka gafew ye ani fɛn caman u bɛ se ka olu kɔni san ayiwa ko n'o yɛrɛ bɔra yen min yɛrɛ ye u ka soko ye ayiwa o sarali ni o n'a ɲɔgɔnna caman kɔni ko farakan ninnu bɛna se kɛ sababu ye u kɔni o bɛɛ bɛna nɔgɔya olu ma ayiwa école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni olu ka laɲini ninnu ma sabati min yɛrɛ ye baarabila wɛrɛw ye u bɛna o dɔw wɛrɛw kɛ nin kɔni kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko dɔw yɛrɛ kɔni bolo dalen don ayiwa nin kalo in yɛrɛ tile 21 ayiwa ko min bɛna kɛ baarabila tile 10 baarabila yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ o kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu cɛsirilen don nin ko in na fo olu kɔni ka laɲini kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni dɔ tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la